سورة التوبة آية كماني بشري آية كماني سنشري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani saba arabi usani nyinye hijira sankalo nani na bisu nyomugani durunai milari nasarau ka jate ba fulani mugani kele sankalo tani kele na bisu nye obisabanai. Ambe Dawuda bugu Masjid Razaqu ambo kono kuma be tafsiri ka bunkasiri ye aya minnati aya tafsiri la bunkasiri ye Kabu bin Maliki ayuka hadisa minnati deresu temene wakati yan soro o hadisa de kono ni ala ko ale ye tubu ke mogo saba mi n'u y'u ka kow ni minnu tora kɛlɛ kɔfɛ u y'u ka kow ni mɔgɔw to ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ min ye Kabu bin Malik aro Hilali bin Rabiya aro Murarata bin Rabiya ani Hilali bin Umayya. ni mɔgɔ saba de do an bɛ olu de ka hadisa janka. Kabu o dɔ kuma bilala yɔrɔ min a ko ciden nale Madina ka sigi misiri kɔnɔ karakan fula salli ka sigi mɔgɔ minnu tora kɛlɛ kɔfɛ u nana mɔgɔ 80 kɔ bɛɛ b'i ka ujura fɔ i bɛ kala kan. u ye min bange ciden bɔ mina u ye a b'u ka kɔnɔna fɛn to ala bolo fo ale Kabu nana ale ye foli bila ciden kan. ciden ye muɲɛli kɛ ka yɛlɛmisɛnni kɛ komi mɔgɔ diminen bɛ yɛlɛ cogo min. o kɔfɛ ciden ko Kabu a ko na fajitu amsi hatta jalasitu bayna yadayi. Kabu ko ale nana baki ka taama kana fo ale sigira ciden kɔrɔ. faqala li ciden ko ale ma qallafaka alam takunu qad istarayta zahara. a ko Kabu mun ye e to kɛlɛ in kɔfɛ yala e ma yɛlɛ nan kan fɛn dɔ sa wa. jahara ye yɛlɛ nan kan fɛn min n'i bɛ yɛlɛ a ko kan e ma yɛlɛ nan kan fɛn dɔ sa wa. فقلت يا رسول الله كابو كواليكو على كتير إني نه لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا ni ne tun sigira mɔgɔ wɛrɛ de kɔrɔ ni e tɛ min ye diɲɛ dunkɛw ye laraytun an akhrujan min shaqtihi bi ujuri nyere bi nyere ye mbese ka bɔ o tigi bolo ni ujura ye.
nin tun sigira jinya dunke dubbe do de koro minte itumbe ne yembe bo otigi bolo ni ujura doye mbe bo akadimila ni ujura doye wala gad utitun jadalan minye kuma nyogonya nyuma ala yo dinema bese kuma la de walakinni wallahi mekabu ko men nekal nani alay lagad alimutu wallahi ne yere ya do lain haddasutuka al-yawma bi hadisi kadhibin tarda bihi anni ninye galon tigiye sisa ka kuma ye ka galon tigiye yere be jenne koro ngal nani alay ninye galon do tigiye sisa yere be jenne oye la yushikanna Allahu an yusqitaka alayya me ukatili soni ala bina idimin koro parce que waaw be se kana jige masha ala be se ka iraila ka foye konyen galonde tige ibe dimin koro wala in haddastuka bisidri min ninni baro nyogonya ninni kuma nyogonya nyechinya foye tazidu alayya fihi ne obi toro mbado ninni chinya foye chinya abi toro inni minni la arju fihi afwa Allah azza wa jalla be ala kayafa mbo jiginyere la wallahi kabu kwalikal nani alay ma kana li ujru kullu ujratun tanila de wallahi ma kuntu qattu afraga wala aysara minni hina taghallaftu anka maju ko feretu makene abada man no yasro abada kateme wakati mi dommi nin toray kofe tabuka keleina ado fere min tumbe ne bolo tam min tumbe bolo ani no ya min tumbe nye o nyogona maddeli ko nyogona soro fere min tumbe bolo ado ani no ya min tumbe nye ado maddeli ko fere nyogona soro madre ko nyo ewa o shen nyogona soro dom min toray kofe keleina qala kabu ko فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت مملي نيم فوتشي دني كاتشيا فاي نيكوني وجرات تنلا ده نيما تاي نو فيريدرو دوم نيت نتورا مدينه نيما تاي نو في كلينا فيرم من تومبمبولو ادو نويا من تومبمبولو ادو مدلي كو نويا نيغونا سورو دون تولا او فيرم نيغونا مدري كسورو نيبولو دون تولا نيكوني ماتا درو أكون فولي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كثيركم أما هاجا فقد صدق فقم حتى يغدي الله فيك أو أكو كابو إفلك مينفو إيتشنا كوني فوني من نكوي نيتسكا كيرتيغا نكوي نالي ebe wuli de katasa foni ala yere ye kiri tige katibariala ikoni ye min fo ne ye tinya fo min nete seka nin kiri tige ka wuli katade foni ala yere ye kiri tige nina fa qumtum kabu ko ale wuli la wa qama ilayya rijalu min bani salmata kabila dobe madina ba fo bani salmata kulu cewdo wuli la ale nofe wattabawuni uturanko faqalu li ukuma wallahi ما علمناك كنت أجنبت جنب قبل هذا أو كوكابو أنتم يدو كو أموادو إلى كويد لك جنوبك نيني ما نانتي كالا سوسو دو كاكورانتي كجنوبتو كاكورو نينتي أو مدلي كيه كويد لك جنوبك نيني ولغد أججتا مكابو إيسيغناسا ألن تكون آتجرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما يتجر به المخلفون أكون منكاب أي رشق منا مغمون تورا كليكوفي أجراتو منون تورا كليكوفي يه أجرا منون فو منا أي رما أجرا دوفوت أي رشق ده منا إما أجرا دوفوت درو
فقد كان كافك من جنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك ni etu ne ujura do fo hari na ya soro ujura inte cinye ni ciden be ya fadeli minkiye ciden ka ya fadeli o ya fadeli tumbi wasa ko junubu ya fa ka boina qala kabuko fa wallahi ma jalu yuwannibunani kuma wuli ubaka kinjalaji hatta araditun an arziya fa ukajjiba nafsi fo ale yere ya la nyini sa aka sage kata ciden fe ka yere galon tiga nunu pa ka kale jalagi dro unna ma ujura fo ku tora kale jalagi fo ajigina ale kono ko ale ka sage kata ciden fe aka yere galon tiga aka ka fo ciden nin ko ujura tuntenna ujura tumbe na de ko nin jigina ale kono qala kabu ko summa qultu lahum وكوفي نينشي منومبا كتنجلا جنكوما هل لغي ما يهاج أحد أكو يالا نفلك من كتي يالا مغو دوريا مغوري نين يغونا كوا كفر نكوا نكا كوم من فلك نسروتي إسكا يغونا يمغوري سرو كفر نكا قالوا نام مغو ننون كو تشين ننون كو كو لغيه ماك أرجلاني uko nin junubun nin koy nyogona aye mugo fula soro che fula soro kafara eka nin koy nyogona ye che fula soro kafara eka qala misla ma qulita ulu fula de eye min fo cidenye ulu fula yo nyogona defo wa qila lahumā misla ma qila laka awa cidenye min fo ayode nyogona fo ulu fana fulay فقلت فمن هما عليكم مغفرة جوني جوندو قالوا مرارة ابن ربيع الآمري وكوتش فلو وهي مرارة ابن ربيع الآمري وكاكبلا دي آمري نيني فلوي فلنا وهلال بن أمية الواغفي فلنا هلال بن أمية الواقفي وديتش فلان فذكروا لي رجلان صالحين أكابوكو كو يتشي فلافو عليه تشي فلا من يمغنيما فلاي نين تشي فلا فلاي مغنيما فلاي قد شهدان بدرا نين تشي فلاي بدر كلينك قد شهدان بدرا نين فلاي بدر كلينكي فيهما أسوة أو نين فلا نين نونون دي يتشوكو كليني نين نونون دي يتشوكو كليني من حديث سره لا مين يكو فلا بدر كلينكي كما بولا دون كباو بلو كما انت حديث يرولا قال كابو كو فمدعيت هنا ذكرهما لي أقول مامو ينينشي فلافو علي درو وعلي تارا أما ساقي كتا يرقلون تكيا تقولي أقول نونون كوني ينين يغنين نين نونون بسكا كي كاتيغوري كلنا كو علي تارا أما ساقي تقولي فقال كابوكو ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين عن كلامنا أيها الثلاثة بين من تغلف عنه ulu mogo saba cidenye silamau nyamariya ko ulu mogo saba kabo munun tora kelein kofe bishegini koyin ulu mogo saba tomo kabo bishegini koyin chela ko ulu mogo saba silama shikana kuma ulufe ko beka datige ulula cidenyo ako silama kana kuma ulufe don kaba fule ka delelata yande mogo minye biriya mogo wuye ani mogo minye ala sosola wuye ni anyere yado na nyanda tige ula kanyere tige ula obeke sababu ye ka sagi kabo aka bidiya la obeke sababu ye ka bidiya faga bolo obeke sababu abe weleli minke kata bidiya la o abo oba obeke sababu ko bali ambanda tigala ambanyere tigala kanda tigala
ala sosola bo cogola min be ala soso ke nan yire yaado nan yire tigen ni na kanda tigala abe ala soso ni ala kota mina ba dabila amba yire tigala kanda tigala pura ka bo ala sosola mi anya nanya do mo minna ko nanya yire tigen ni na kanda tigen ni na a fanga bale de la kateme anka aka tora be bonya silamiya ka ni silamauka abe ke sababu yara ba ka bidiya cari yere de ka fanga yere de dama ka bidiya cari ube abe ke sababu ka ala soso de jidi ambe da tige intoy kan yere gerara ka to ka konanjiya ka e ka bilasira min nan yere ya do da tige be fenya ambanda tigala parce que cide ni silamau nya mariya uku da tige ni mo sabala aye fenya fana parce que kera sababu ye ka mo sabai nyere sagi kata alama ka fara korolenka ka ala deli ka usagi kata alama bo fo ala nana tubu kuye tuma mu deguna ala ya do mu'minu nyuma unde do donc yu yere sagi kata alama ala ye nana tubu kuye ciden ni silamu ka datige ni mo sabala ye fenya kera sabala nana tubu kuye ako ciden ye mo bali mo kana kuma urufe فاستبان الناس وتغيروا لنا اكم مغو بيو يركلو شولما كما بودولا كم مغو بيل منا اولو يقرود وتغيروا لنا مغو بيل منا اولو حتى تنكرت لي في نفس الارض كود غنيا لسرود فم مغو كتغو يلمنا لي يقرو فو علي دغو كلو نيرن نكريا فما هي بالارض التي كنت اعرفه ako ale tumbe dugukolo min do o dugukolo intendenye tanke jian korola alela ako ni tumbe dugukolo min do ka koroninte falabisina ala zalika 50 laylata ko ulu ye shubi duru de kenina tile bi duru kabu nunun ka koy ye tile bi duru de kala kalo kele ani tile muga ni mugo sababe nin degula mugo te kumin fe famma sahibiya kabu ko le ka tonyo fulai fastakana ulukera mugo ye ku yere majni wa ghada fi buyutihima yabkiyani ulu fula sigira ukadude kolodro ube kasi har ute bokene mayre minye murara tani hilalu ulu koni tora ukasoude kono kutake kashiye wa amma ana mekabu ko ale fa kuntu asabba liqawmi mugo sabai mbe ka fonnan kay tunyale de mugo fulen tun korola ubetun ka qur'ani ale de tunye mugo sabai mbe ka fonnan kay wa ajladahum ale de ye ube ka fangatige to bel fulan mbe tunye la furaka ba fangabe minna mugo sabala ale de do fa kuntu ashhadu salata mali muslimin kabu ko ale tumbe na salliro la misiri la kafara silamauka wa atufu bil aswaq abeta sugu fanala ale masiga ka sokono de jama misiru la ale beta sallim misiri la silamau no fe ale beta sugula fala yukallimuni ahadun min mughshita kuma lefe misiri kuna be sallu no fe mughshita kuma fe sugu kono la beta sugu la mughshita kuma fe wa ati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alebena cidenna wa huwa fi majlisihi ba'da salati ni ciden ye salli ke misiri kono aka salli kofe alebena ciden ma aka salli rola asigile fa usallim ko alebe foli bila ciden ka wa qulu fi nafsi me konni aleye foli bila ciden ke ko ale yere bafwa nin kono aharraka safatayhi biraddi salami alayya amula fuku alayhi ribafu ninkunu yala ni ye ciden foli minke yala ya ka dawono fulalla magan kan ne ka foli sagiba uba make summa usalli qariba minhu ko o ko fi alebe salli ka gere ciden na wa ushari'uhu nadiran ko alebe ciden sunya kalaje mana ni ale ya do ko cide nyata alela take kale koloshi ko ale be cide laje aba sunya kan laje ka to aka sallila
فإذا أقبلت على صلاتي نجر علي كم يكون وقت مني علي فنا يا كحكيل وكسلي لوقت مي شيرين فنا بالي لاجي فإذا التفت نحوه كوني علي أكرل لاجي أقول لاجي شيرين كو أبي شيرين لاجي أراد أني كو شيرين ما يعني لما كبوليها حتى إذا تال علي ذلك من حجر المسلمين كفن منا عليك نفنا وقت جننا عليك السلام وقدتك فأفنا وقت جننا عليك مسيت حتى تصورت جدار هايت أبي قتادة كو دندول عليه تامنا فو أننا أبي قتادة كنا غفرو كوغو كو عليه قنا أبو قتادة كنا غفرو كوغو دي تملك لنبالا عليه قناني كوغو يه كادو ناغفرو ينكونو وهو ابن أمي ko abu qatadata ko alek binanke dendero wa habbu nasi ilayya ko alibe mugo min fe kateme mugo beka ko mugo beka mugo kanunende abu qatadata kanalema abinanke denda ba fe kosobe fa sallamtu alayhi ko alenna ale aye foli bira abi qatadata ka fa wallahi kabu ko alek kalani alay ma aradda alayya salama ko abu qatada tama foli sagalema parce que silama fule ni ciden ko ulu ka min ke balima surunya tala mfa de ninye mba de ninye balima suru de ninye ulu to koloshi ciden ka nyamar kankoro mujamala ni mudahanati ulu bolo dinala sariya ye dina de ala tade be balimaya nye ciden tade be balimaya nye ciden kan nyamari kande be balimaya ni sinjini ninde tumbe sebo bolo wori ato ciden kan nyamaru kai nkoso ku kana kuma nim mo sabafe aleka balima suru de ni nyere ni anana foka do kan na go furo kono kafu ma foli salama fa qultu lahu ko aleko ma ya aba qatadata aku qatadatu fa an saduka allah هل تعلم أني أحب الله ورسوله أقول لك قتادة تفا نبي ينكني علي يا لا إبادو كل نبي على فين بتشيدم فوا قال فسكت كابوتي أبو قتادة يا دادي أما لجابي قال فأديت له فنسدته فسكت كابو كوكو على ساجرا كان ينكتوني yala e badowa kunni be ala fe be ciden fe aya dade ama le jabi fa uditu lahum fa nasadituhu unsa giraka kanyinin ka tuguni fa qala allah wa rasuluhu alam ako ala na ciden de bado yenninye aye kuma fo kuma min tayira ko akuma na kabu fe ako allah wa rasuluhu alam قال ففادت عيني كابو كن كيله كو علي نيا فلا جيبورا كو علي كسرا وتوليت كو علي ياكودي حتى تصورت الجدار فو أبنا كولا كابو فبين أنا أمشي بسوق المدينة كفني نيوغن دوندو لا كوالي بتاما مدينة كسوغلا iji ana bin nabati min ambati sami kwale bubu min kalama sami ka seneke la wudo ambati ye munye munum be seneke sami nu ye balo min soro uni balo bina madina sugula ka fere balo fere law uba fo de ma ambati munu ni nyo ni balo bina ku fere sugula ambati yore ko sami ka balo fere la do ko ale bo min kalama madina sugula ako ambati ye munye mimman qadima bi ta'ami yabiyuhu bil madinati ambati ye mugode munu ni balo bena madina ka fere madina uni balo de be bo sami kana fere madina ko ale bo min kalama madina sugula o fana bake ka fo yaqulu o bake ka fo man yadullu ala kabi bin maliki jumbe kabu bin maliki iranela o fana be sugula bake ka kabu nyini doro abora sami de ni dombe kabu kayro iranela qala kabu ko
فتفق الناس يشيرون له إلي مغو كراوتكم ده ناكو جنب كابويرا نلا باكته نانا نمين نكا باكته فوتشي نانا نما وتورك كوريا كي كينكا يرو يرالات ده مغو تكما فو أنانا نما حتى جاء وباكي كوريا كي فو أنانا فدفع إلي كتابا من ملك قصانا o balo ferela ye mun ke jaw fana ni letra do de nana kabo qasana ka masake fe kafiri de do masake kafiri de do ja tuma mi o fana yen nin kibariya me kabu nunun bolo afana ba fi ka profiter nambe hadisa yoro la hadisa faydan ka chamme hadisa yoro tambe tawsir de la parce que kafiru fule munafiqu fule nu ya do silamo problème do ko do bani ñogon ci dro ulu be profiter de cadeau ulu be fere de ke nu be do ani ñogon ci cogomi ka ko ci ñakata qasan kam sake tumami ayen nimme ko ciiden na ka shebo silamo diminana kabu nunu ko rute kumu fe ale fana yo ke ka profiter wakati pour ka letra ci kabu ma abese ka kabu bo uchela chogome katake kafiriye wa kuntu katiba kabu koko ale yere tunye mogoda abese kal sebelike abese kal letri kala ay letrin kala fayja fihi ko ale ya soro letrin kono amma badu tumama ya kal letri damina kuma ufo akunni nintemena faqadi balagana asheramma anna sahibaka qad jafaka ko ito nyogo akambe chide dema ko oyila bila aye jogo jugu ya yirila ka datigela ate kumife wa anna allah lam yajalaka fi dari hawani ikabu fana alama eke mogoye ki bila dogoya masola mana mogo dogoya lente de koy mogo manka e dogolete mogo dogoya lenye wala mudiyata alama ke e mogo ye kike mogo labila lenye alama eke mogo dogoya lenye alama eke mogo labila lenye falhiq bina nuwashika na anfe an be yurwali kiye ne alayi koroye na anfe an be yurwali kiye harisa saru ba ko la alla yurwari koroye munye atumbe se ka kam masaya ewa akam marat tilance yere dama ube ale yere bese ka bo mara yere la ka ke nyema yere pura bese ka soro chogom na ambe yurwali kiye qal kabu ko fa qultu hina qara'tuhu wa haja aidan min al balai kuntu ma ale ni letra kala konni fana bala wurede ye mu'minu ye kabu kato degu na harbi akako dilembe aladema asembelembe aladema ayenni letiri fana jate mina balawude tuguni me anfule amba mogo be soramfe ubu yere were kata donima ubu yere were kata dawa mun islamiya kafiru be madaye duma ubo ode jensere je soso ka kawasona emma do kafiri be madaye di mooma abe titiri di mogoma aya adode aye wodo ye dode yi ay ka dina la ba fe ka woyi fere aye wodo de yi ka dina la atafe woyi ka to doniye aba fe ka woyi nyurwa ka fere sinyakale kafiri be tanuli ke silamala ko kafiri ye etanu ube kafiru nana madaye di emade ube kafiru de nana kadodo di emade kado amposene komu kado ni posone de do kado posone la made do hera tala koy kafir majamuli kata ko silama nyema koy dawa mo koy kafir ki etanu kafir ka kado ndi ema kafir ka galondi orima o posone la made dirima posone de woye kabu yode do balode din soro koy silama doni ke baga silama dawa kela silama nyema silama wajuli kela kafiri ka etanu kafiri ka kado di ema kafiri ka toka ewa galon di ema balawude do kanan ni sonja na ide balawude fule ki soro mena
kabu fule ko odefo ako tuma min ko ale ye letri kala ako nin fana balawu ye tuguni qala kabu ko fatayammamtu bihi tanura fasajjartuhu bihi ko tanki ni letri balawu min bala na balawu kacha ni akolokolo kacha nyama min ba nofe mba do maso abaraka letri to nye koro ntara tasuma de nyini tasuma gabugu ntara gabugu de la kata letri njani tasuma kono ntara jana kana to nye koro yere parce que fitina do balawu de do fitina de do akana to nye koro yere ntara jani tasuma de la hatta ija madati 40 laylata min 50 bo an ko kabu nunu ku dati ko law ka koyimbe hakke kera tilewe bi duru de su bi duru ako su bi duru tuma mi bina ni temena kabo ala atoma tawa ija bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatini alibu min kalama ala ka cide aye cide ndo ci alema cide mbake kana alema cide nana alema ala ka ciden nana alema ya hulu abake kafu alaye ko ya amuruka rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta atajilan imurataka aw ko ciden kon kana fuye ika furmuso inde ima bwala ikana sama je nyonya kana temina cede ika furmuso nyere ima bwama de donc ja ni ya ayranna ni mogo min nyado kafo nka furumuso fule jogo lankono ni jogo do ba bolo ni nye dilantigala ubeke sababu ye kasaga kofi be sekake ube muso ni yere yado eche abe bidia dola abe fulankafuya dola abe ala soso dola ikumuna pe ka konanja ke ka fembe ke desara me yere ba do ichela ko abife kojugu ni eye dilantigala abe bidia minna babila abe fulankafuya minna babila abe ala soso minna babila ni dilantigala adagara muso ika dilantigi chela o kama ni yere bado abaka ma wajulu yere atenya iko ni dilantigala durabe sagi kata kiyama Allah hala benya abe daga ika dilantigala pura katile wode fuleka ke kabu nonuna ikana shi ka muso made ima boy ka muso la qala kabu ko tatajili mura qala kabu ko faqultu utallighuha am ma jaa akwale ko cidemma utallighuha am ma jaa afwal aku yalan kam muso in bilade wa ni ciden kun kin mabbun kam muso la nka bilade uben kam mun kai faqala ciden ko ciden ye ciden minci alema ko bal itajilha wala taqrabiha akwa yima bwa mare doro ikana girala yima bwa muso yima de ikana girala qala kabuko warsal ila sahibiyya bimisli jalika ako ciden ye ninci nyogonaci ale to nyogo fulay fanama ku fana kam mabuka musula qala kabuko faqultu li murati ko ale ko kam musoma alhiqi bi ahliki fakuni indahum hatta yaghdi Allah fi haja li amri ma yasau ale ko kam musoma sisa tayka somo fe fo wakati min ala yere yennin ko inkiri tige wakati min tayka somo fe don kema uye delile taninye ko nini kam muso ko le ni ko tayka so ube tayka somo fe nin tasika ke bilale yofolo ninye de alkinayatu bilali abila sira kuma do de ninye me bilali yere tu uye ni mogo do ko ikam muso masakele la tayka sola yere de tayka so mo fe nin teke bilali e folo idimina de yenni fo na be ke bilali e be nyinin kade eko akata ka so mo fe ikalla nyine munye ay ikalla nyine diran kam mabo nyogo na folo bilali te ube ni ne ko akata ka mo fe ne kambe bilali de ne a bilali de wala be ke bilali metan ko ma fo teke bilali
kabu fule ka fo aka musoma akota ka so mo fe fo ala yere ka kiri tigen nin koyna amake bilaliye qala fajaati muratu hilal ibn umayyah rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuma mi cite tara kabu to nyogo fula yin fana ma hilali ibn umayyah o muson yere nana ciden fe parce que ale chokorba de barakela tebo mo shi tabulo min baka ko nyana bo akorola aka muso inde baka ko nyana bo aka muso yere de nana ciden fe fa qalat muso ko ya rasulullah akwala ka cide inna hilala shay'un da'if laysa lahu qadim aw ako hilalu chokorba de do allah fulendo barakela tabulo min baka barawke fa hal takrahu an aghdumahu yala eba konne ka to akoron ka barawke be pasale korola kaba allah fulende do yala ka to akoro ka barawke barakela tabulo obi okowa qala la ciden ko ay ntoko ibe se ka to akoro ka barawke walakin la yaghrabaki ma kana gerila de ika ka baraw ke ni barakila ta bolonci balu ola nya kana girila de qalat musayin ko wa innahu wallahi ma bihi min harakati la shay ako hilali nkal nani alay la maga ta bolo kata foila muso ko ire fente alela shisaw la maga te alela kata foila wa innahu hilalu wallahi nkal nani alay ما جهل يبكي مج كان من أمره ما كان إلى يومه حاجة depuis nin ko nya ale soro domme fobi abe kasidela atesika foide nyana bo kasibolo abe kasidela qala kabu ko fa qala li badu ahli ako ale kamugo somugo fana doko alema law asajanita rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi imratika fagari ajina li imrati hilal ibn umayyah an taqdumahu aw ko kabo fana ma hari fana tun kata jenyi ne ciden fe ikam muso ka toy koro akika barawke afule ka jende hilal ka muso ma ko aka barawke ifana tata jenyi na fe ka muso ka toy koro qala kabu ko fa qultu ko ale ko wallahi la astajinu fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako wallahi ne tata ciden jenyi ne ninna وما أدري ما يقول فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أستاجنته نمتارا نمفنا جيني نتشيدن فانتادوا أبنا من فنيا نتتار نجيني في نمتارا تشيدن بني جابي مونا انتودو وأنا الرجل السابو نني هلالي تكلا جدا هلالي يتشو كربات نيفونن كيدي نتسكتات قال كابو كو فلبسنا أسر الليالي وكو يتلي تنكن نفنالا وتجروا كمسولا فكمل لنا 50 ليلة من حين نهى عن كلامنا أو سوبي دور دافرا كتا دومي نكيرين سلامو بالكو كنا كما أنفي أني كنا أو تلتين فناكي أنت جران كمسولا وكفرا تلبي نانيكا دونك كو دافرا أمبولو تلبي دورو سوبي دورو أو بنين كوينا قال ثم صليت صلاة الصبح صباح 50 ليلة وكو في كابو كو علي فجري صلي سوما صلي فجري كو علي او صلي اكاسو دوكا تيلي بي دورنا سوبي دورنا سوما علي سوما صلي وكاسو دو سانفلا على جهر بيت من بيوتنا anka so do sanfela la ko alaye fajiri salle ka soma salle tile biduruna soma fa bayna ana jalisu ala hali allati jakara Allah ta'ala ko ale sallilen ko fe ka sigilen to kala halala ko mi ala yere yau kala halal min fo ale be o sigi tokola wayla halal jumay qad dagati alayya nafsi nin korolanna وداغت علي الارض دغكلو كورلانا بما ارهبتي دغكلو نا كيورالي بين فلان نيا كورلانا لا في سيغلين تولا حلالا ني نيري كورنانا دغكلو يري كورلانا نا كيورالي كينتو سيغي تولا سميتو سارغا كو علي من كان كاندومي اوفا على جبل السلاي كونو دوبي مدينه وبافو جبل السلاي
atigi yelena o kulu yin kan a b'a kɛ ka weleli kɛ yaqulu bi ala sautihi a b'a fɛ k'a fɔ a kan korotalen abu sir ya kaba ibn malik kabu ibn malik nisɔndiya qala fa khararitu sajida ko ale y'o meni min kɛ dɔrɔn a binna ka sujudi kɛ sujudu sukr u b'a fɔ nin de fana ma barikada sujudi ni hadamaden korona fili ko dɔ tun b'i kan hami dɔ tun b'i kan kami dɔ tun b'i kan n'a nana fɔ i ye ko o hami wulila o korona fili wulila a kanunen do i ka sujudi bi ala ye k'ala barikada n'u nani nisɔndiyara ka na hɛrɛba dɔ fɔ i ye a kanunen do i ka sujudi bi ala ye k'ala barikada ni sujudi saliji t'a sarati anani ma cogo min dɔrɔn i b'a kɛ k'abu ko ale binna ka sujudi kɛ warafutun an qad jaa al faraju min allahi azza wa jalla bi tawbati alaina ko ale yɛrɛ y'a dɔn ko sisan min ye foni ye o nana olu ma ka bɔ ala fɛ min ye ni ala ye olu ka tuubu min na fa jana rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tawbati allahi alaina hina salla al fajr wa ko ciden fana ye jama la duniya tuma min ciden ye fajiri salli a dɔn ka salamu bila a ye jama la duniya ko ni mɔgɔ saba ala ye tuubu k'u ye ala y'u ka tuubu min na فجهب الناس يبشروننا كم مغتار وبتك أولون نسنجادرو وجهب قبل صاحبية مبشرون كو ألتو نغفلا مغتار أولوفنا في النوبة نسنجا وركد إلي رجل فرسا كو تشيدو يسوب ولي كان علما وساسا من أسلم دو فنا كاك بك بولي أسلم قبل دو بمرنا ونوكا مغدا باكي كبولي كان أوفا على جبل علي لنا كلوكا أبولي كايل كلوكا فكان صوت أسرى من الفرس من تنبي كلوين كنا باكي كالي ولي كابو نسونجا كاين دي تنكتلي صوتينكا كاين دي تنكتلي كتمي صوتينكا باسكي كاين ألي بتا كتمي صوكا صوتيكي دو ويرلا صودكا كابولي كنالي مقوا بين ألي نسونجا do fana bolila kata sala kuluka abake kale wole ko kabu nisonja so tigi mbake kana kai mbake kana ne kainde kateli sonye kabu yafo falamma jani leji samaitu sautahu yubashiruni o ako mu'min nanima kam min nanima na bake kinni sonja alede tumbe so tigi nyekana ale tundu mkwatuli kateme sotigi ka sotigu be kofi ale be anyefe kana tumami ale nani makinni sonja ko kabu ala yetubu ke aw yede najatu lahu sawbiyya fakasawtu iyahuma bi bisaratihi li sa kabu ko ko fini fulare tumbe ale la uluka fini fulay munye tafe ani be birifiri mi mele kaka ko min namu finu ambu ke chokome ko fini fulade tumbe ale la ko fini fula min tumbe ale la ko ayo o fini fula de bo ale yere la ku di cheima akan ni sonja fen saraye ayi ni sonja min kenye ka saranaye ayo fini fula da wallahi kabu ko wama amliku yawma iji khairuhuma ako wallahi ado fini wore shite ne ale bolo ni fulu fula ite fini wore shitunta ale bolo ni funun fulayinte tafe na ka birfini wa saraitu sawbaini falawastuhuma ntara fini fula do wore de singa mogo dofe ka wulu siri nyerela ka nunun ta kudi alema wa antalaqtu awum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ale tara abaki kata cide nyini ko kata cide fe wa talaqani an-nasu fawja mugo ba ka ale kumbe jama grupu ba kumbe yuhanninunani bi tawbatillah nube tare fonye ni alaka tubuye yaquluna ba ka fo le yahannika tawbatullah alayka aha ko tubu tare biye alaka tubu bika hatta dagaltul masjida mugo bu no fe bu kumbe doro kan kuma fe ko ale nana do mushrikono فإجا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد كو عليه ياسر تشيدن سيغلن بمشرلا والناس حوله مغوب تشيدن كرفه فقام إلي تلحة ابن عبيد الله يهرول
hatta safahani wa hannani ko besigile tele hata ibn ubaydillah wulila kale kumbe tele hata ibn ubaydillah ye ahadul mubassirina bil janna mo tammi ni ciden ko be do arjanna kono dola kilende laye ko tuma mele donna misira besigile ciden krefe adele wulila kateriya kana alema kana bolodi alema kale tare wallahi kabu kon kan alay wa ma qama ilayya rajul min al muhajirin khayruhu akum muhajirin wala muwashide mawuli kana nema kinfo kin tare jaman min sigilen tumbe misirla ni tele hata kunu be idlaite muhajirin wala akelem pe de wulila kana nema kinfo muhajirin wala la fakana kabu wote qala kabu ko fakana kabu la yansa hal talihata kabu tunkera talihata ye ninyuma minke kabu ye kabu tumanyina ko atuntinyina atumanyina talihata ko ayen ninyuma minkaye kabu ko ale manyina talihata ko nin ko nyuma in koso hada made ko do bila ni be degu ni la halaw dola mo do be kuma do fuye be kewale de kila kini sonja fo kati saytanyino ko ni be degula fana mogo do fana be kuma do fiye ka kewale do keila fo kati saytanyina ko kabu ko tele hatari min ken nye ko ale manyina o ye tele hatay donc hadisa yorola fayda min ben yorola ni mogo nana ka wuli ka mogo kumbe ka fo bashi to la de ka wuli ka jo mogo ye o fana ye la hala sabade qiyam ila rajuli قيام للرجل وقيام على الرجل جولي نلا هلا صبر قيام الى الرجل وما حرم يده ما انا او سيغلين دو سيسا چوكروبا دو نانا وبي مغو دو نانا مغو من نفسا منتا دو باي دينا لا دوني لا انولي لا ka kumbe kambolo dama ka fo bashitola de tele hata gurube di yen ninke ciden sigile misirla ka wuli ka kabu ka nesonja ka kumbe ka bolo dama ka tare cide mafen fo bashitola adoye fana sadu bunu muad tumami akera kiri tigale banu kurejan kauka ya surabe madina ciden ko kata ta falila kana nai una nale ciden ko qumu ila shaydikum akwa ye wuli kataka nyemama aka mogo wulila ka deme ka jigi falila ni mogo nana abe yele nan ka fenka abaka mobile ko uba be falila sisa uba be sola an ka wuli ka kumbe ka deme aka jigi bashi tola uba an ka wuli mogo nana an ka wuli ka kumbe ka fu bashi tola ni nye foloy fulana qiyamun ala rajuli ka ijo mogo ka ni aya soro sababu be haju be darura be bashi tola ubo delake mughayrat ibn su'abata yeminke hudebiya sa ciden ni kafiru ka ciden bena unu ciden be kuma nyonya ke mughayrat ibn su'abata anaka bamuru jora ciden kunna ni jora mugo kunna puru ka koloshi de ciyali kelaw kana fenkala nka jo aka puru ka koloshi mugo kana fenkala bashi to fanala ويدللata mughayrat ibn su'abata kabara mughayrat ibn su'aba ajora cidenka hudebiya sa ana kabba muru kafiru ka ciden be na uni ciden be nyogon kuma nyogon anana kabba muru ji dole be ciden kunna har ni kafir minye aka bolo sama kata ciden bombosila aba ka bamuru kunke ka boshite qir yadaka allah ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam aba fu bolo mabo ciden ka bombosila aba bamuru ke bolo boshi ka boy donc ni na nyogona ka jo mo ka puru ka koloshi ala ta ko fe bashi to fanala ni nye chogoya fulana chogoya sabana qiyamu lirajuli ni mo nana sisa adonne auka ama wuli ka kumbe ka fore ka wuli ka joye doni o ko fe akasi ninde haramu yara ka wuli ka jo moye na donna abe do ka sariala ni ministre de robe fama dore na donna sali kono dro bebe wuli ka jo o ko fe bebe sigi ka sigi rola abe karamogo do bolo nu donna kalasi la hari madrasa ya ta école de nofe
sino ate islamiya sariya la madarasa karamɔgɔw dɔ n'u dɔnna dɔrɔn kalanden bɛɛ bɛ wuli ka jɔ o kɔfɛ u bɛ sigi nin de ye haramu ye ciden ko nin de ma man ahabba an yatamasala lahu rajul qiyama falyatabawwa maq'adahu min an-nar a ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a kanu ko mɔgɔ ka wuli ka jɔ ale ye a ko i k'i ka sigiyɔrɔ labɛn janaba kɔnɔ donc o sugu haramuyalen de don ni e nana mɔgɔw ka wuli ka jɔ o kɔfɛ u ka sigi o ye haramu ye o tɛ bɛn ciden tun t'a fɛ sɛbaw tun t'a kɛ ciden na fana o sugu ciden t'a fɛ sɛbaw t'a kɛ ciden na mais dɔnnikibaw y'a yira kalanden de don aw bɛ kalasi de kɔnɔ ou bien a taara jama yɔrɔ dɔ de la minisiri dɔ de nana don a kan ou bien faama dɔ de nana don a kan bɛɛ wulila e yɛrɛ b'a dɔn ni ne ma wuli o bɛ kɛ sababu ye u b'a fɔ n ye faama dɔgɔya u bɛ se k'i minɛ u bɛ se k'i ɲangi u bɛ se ka ayiwa i don kaso la a la dɔnnikɛbaw k'o ɲɔgɔnna kana i yɛrɛ dɔgɔya kana kɛ mɔgɔ ye n'i b'i yɛrɛ dɔgɔya a sugu ni bɛɛ wulila i fana ka wuli ka jɔ mais a ka sɔrɔ a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ komi nin bɛ komi karabali mais kan'i yɛrɛ dɔgɔya jama cɛ la k'i bi ka wuli i n'i minɛ k'i bugo jama in ɲana ou bien i n'i minɛ k'i ta k'i fili mobili kɔnɔ jama in ɲana ka taa n'i ye kan'i yɛrɛ dɔgɔya wuli ka jɔ mais a ka sɔrɔ a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ junubu tɛ e la min y'a kanu i ka jɔ a ye junubu b'ale de la sisan aw madrasa fana taa b'o de la ni e yɛrɛ y'a dɔn karamɔgɔ min n'a dɔnna bɛɛ wulila ka jɔ ni ne ma wuli kalasi kɔnɔ ka jɔ a ye bugɔli de bɛ na a bɛ n bugɔ de ou bien imtihani wagati a b'a tigɛ ka bɔ n kun ko parce que n ye jogolankolon kɛ ale ma n b'ale bonya a b'a tigɛ n kun dɔnnikɛbaw ko n'i ye nin dɔn wuli k'i jɔ wuli k'i jɔ a k'a sɔrɔ wulili in koniyalen b'i dusukun kɔnɔ mais wuli k'i jɔ a kana kɛ sababu ye ka fitina lasi ma a junubu b'ale de la junubu tɛ e la donc jɔli nin cogoya saba de don fula yi fɛn tɛ olu la sabatilen don sabanan in de man ɲi sabanan in de ye haramu ye a tɛ bɛn mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni n m'a kɛ yɔrɔ min bɛ dɔgɔya n bɛ lagosi ou bien n bɛ ɲangili dɔ sɔrɔ ou bien wɛrɛ de bɛ dan kan n b'a sara wuli ka jɔ a ka sɔrɔ jɔli in kɔnɔyalen bɛ dusukun kɔnɔ junubu tɛ e la min y'a kanu i ka jɔ ale junubu b'ale de la sisan qala kabu ko falamma sallamtu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam kabu ko tuma min ale donna misiri kɔnɔ tuma min ale ye ciden fɔ qala kabu ko wa huwa yabraqu wajhuhu min as-sururi ko a y'a sɔrɔ ciden ka ɲɛw bɛ ɲɛlɛw kɛ ka yɛlɛ ko nisɔndiya bolo parce que ciden filɛ ka ɲamarikan min kɛ k'u da tigɛ a la wahaw de don ala ka ɲamarikan de don sinon ciden ye hinnabaga de a ka sɛbaw ka kanu b'a dusukun kɔnɔ mais sariya dɔ de ye nin ye ni ala y'a ɲamariya n'a ye mais tuma min nisɔndiya nana tuubu kɛra kaabu ninnu ye kaabu ko ale nana ciden ɲafure bɛ yɛlɛku de nisɔndiya bolo a sigilen ciden b'a kɛ k'a fɔ absiru bi khairin yawmi marra alayka mujju waladatka ummuka awa ako kaabu nisɔndiya ni don ye don min ye hɛrɛ ye ka hɛrɛ minnu tɛmɛna i ka depuis ba y'i wolo hɛrɛ minnu tɛmɛn'u kan nin don in ka hɛrɛ kaɲa bɛɛ ye depuis ba y'i wolo hɛrɛ tɛmɛn'i kan nin don in ka hɛrɛ ka fisa n'a bɛɛ qala qultu amin indika ya rasulallah am min indillahi ko ale ko cire ni hɛrɛ ye a bɔra e de fɛ wa ou bien a bɔra ala de fɛ qala ciren ko la a ko hɛrɛ ma bɔ ne fɛ dɛ bal min indillahi hɛrɛ in bɔra ala de fɛ kanima ne tɛ qala kabu ko wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha surra sanara wajhuhu ciden tun kɛra n'ale nisɔndiyara dɔrɔn a ɲɛw bɛ mɛnɛ de u bɛ nɔrɔ de ni ciden sɛbaw y'o jate minɛ ciden na parce que ni ciden diminana dɔrɔn a ɲɛw bɛ bilɛ n'i ye ala tana ma ko kɛ ciden ɲɛna dimina dɔrɔn ɲɛw bɛ bilɛ dɛ sɛbaw y'o kɔlɔsa la mais n'a nisɔndiyara dɔrɔn ɲɛw bɛ nɔrɔ de ka annahu qit'ata qamar a bɛ komi kalo tigɛ a bɛ komi ni dɔ tigɛ kalo la
karo tige do na noro len do cogomi ni ciden ni sonjara nyawbe noro cogo de la hatta yurafu zalika minhu fo shebau beyen ni do ciden na ko na ni sonjara do nyawbe noro falamma jalastu bayna yadayhi kotuma male sigira ciden koro qultu ya rasulullah ako aleko yalaka cide inna min tawbati an akhli'a min mali sadaqata ila Allah wa ila rasulih ni sonja ko jugo bolo kabu fana ko cide alaye tubu min ken ne yetede o koso ne yere ye minye nafulo be mbolo bi nyere bogoti ka bola ka bedi alama ni sonja bolo nafulo be mbolo bi nyere boshi foshi ka bu apela ka beke saragai ka di alama ni alaka cide te nafulo ni nyade awun tawba fode ko wulu ye ma bawye ko wulu ye alaka woli jude ka mogo bila ikata nafulo nyini hari ni ba sunya de ika nana ika di uluma ko wulu bi ka junubu ya fallara ube ko wulu ye garanti ta e lagara ku bi do arjanna kono sagaw be marawye misiw be marawye malo foro be senewye nyo foro be senewye du tero be saka duma du jole be saka duma du be jowye ci dem make wede wali nafulo dunnate ciidaña wolu fule hari kan nafulo min fule niñe imaye ka wajuli bebe danaya jogo ñuma parce que kan nafulo nunu jogo ñuma inde kaggele kateme hari sallini ala ka tawhirini bato ka wolu be jogo ñuma de bila ka jama koro parce que kan nafulo min ubeta hadaya munu mina ube nafulo munu duma ube kesu munu dila e kanu du ko ni sallira ni jogo manya hari ni ali kaba binne kaybe jahannaba ko parce que ale ba ale nyana ka jogo manya duraba kan nafulo bin ale ma ba bedu abe da mun tege ateshe alema wode ya to ba bekede ka jogo kanya ni jogo manya ni ali kaba binne kaybe jahannaba ko awa haru be mununci ko ekata uka ewa kado mina hadaye mina yade ta fe mina yade tankasa drome kelete se ka douala kilo muga ibe se ka tama kilo bisaba minye min dima ale welela fora ne ni hakede karasama ete se ka hari passé bola ni passé bola ni nana ye kunko sorode udo de ni fone munum be ni si chugu ku ya yere de ya fone ako ale betan ni nafulo sugu mina ubaci kata mina yoro dola wa mugan be se ka sorale ka jefa ko wa be saba mi ale be kilo mugan tama da te se ka drome kelen bola wali nafulo nyini na ka fara jonka ciden mako yede ciden ko musisa ko amsik alayka bada malika fa huwa khairul laka an ako kabu ikana boy kan nafulo bela de kani kan nafulo be sadaqati de ni yere ya kanu ni tenya sadaqati ko ado sadaqati ikan nafulo do sadaqati ika do to yere bolo kana be sadaqati de do sadaqati ka do to yere bolo qala kabu ko fa qultu fa inni umsiku sahami allaji bi ghaibara ewa ko ne kan ni yoromi mana parce que ulu kan nafulo tunye munye nu ye jahadu ke dugu kolo munum be tila une nyogonche ube tamaro furo munum be se ewa ko ne kan ni yoromi nyasoro ghaibara mbe tono ye kan ni yoromi mbe ghaibara mbe tono ye wa qultu ya rasulallah ko aleko yala kacide inma najani allah bi sidqi ewa alaye nekisi nin ka cinya fo sababu de cinya fo inde kera sababu kan nekisi wa inna min tawbati awa ne ka tubu min fulenye ni ala ya kenya o sababu la de la uhaddisa illa sidqa ma baghaitu awa ne shi to ne te kuma shi fo ne tinyate nya bili nyare ka de cinya sababu de fule kan nekisi ka tubu kenye o sababu le fo katan ne ka busa ne te galontige mbe kuma fo mbe cinya de fo qala fa wallahi kabu ko nkalna ni alay ma a'lam ahadan min almuslimina abulahu allah min as-sidq fil hadith kabu ko ale maslama shido alaye nema ke silama minye cinya fola kale bo ko ale mo moju jakartu jalika li rasulullah sallallahu alaihi wasallam de pinyin nin cinya yu fo cide nye dommi alaye nema min keneye nte silama sido ni alaye nema ke silama min cinya fola kanebo
de pinya nin kuma fo ci denya domi ahsana mimma ablani Allah ta'ala ala maslama sinema ni cinya foye ka teme kanye ka teme netaka ala ye nema min kenne cinya fola wallahi kabu ko ale kannani alay ma ta'ammadtu kadibatan mujj qultu zalika li rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yawmi haja ayonni hadisai lakali dommi ako depuis dommi ale kalna cidenye ko ale te galontige ko kata don fo ale nana hadisai lakali dommi ko wallahi ale kalni alamat delika ayre tugu ka galontige kata dommi nye kuma info cidenye fo dommi na anana hadisai lakare ako ale ma yere tugu ka galontige bara wa inni kabu ko ale la arzu an yahfajani Allah azza wa jalla fima baghiya ako ale ba jigi aka shi to min tora fana ala bale koloshale te galontige qala kabu ko wa anjala Allah ta'ala ko ala ya ayaji laqad taba Allah ala nabi ko ala ya tubuke akan nabi nyumai wal muhajirina ani muhajira munum boran makka kata madina wal ansar ani madinan kaw munum nye wa cidani muhajirina bismillah ila qawli kata alaka ayal laban wa kunu ma sadiqina ayeke ka faracinya tiguka wakati masede ha ni ala sonna sini ambe ayayin tafsiri hadisayin koni abe komi no yakera ola hadisay alhamdulillah no yakera ola sini ambe ewa ayayin tafsiri munumbe ayayin na donc ambu ulufo kata ka ewa kateme katani dersu toye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.